بجاهك يا نبي الله بجاهك يا نبي الله فإلم الله بار الله بجاهك يا رسول الله بجاهك يا رسول الله فإلم الله بار الله بجاهك يا رسول الله بجاهك يا رسول الله سيدنا نبينا ولينا والآخرين محمد حق قدره محمد ومقداره محمد روحنا محمد منان بجاه نبي الله أنت ولي الله والآخرين محمد صلى الله عليه وسلم اللهم يا ربي يا الله يا أنت يا سميع يا ربي يا الله يا أنت يا غني يا ربي يا الله يا أنت يا مجيب يا مذل يا متكبر يا متعالم اللهم وارزقني ستر الدنيا ستر الآخرة نعم الدنيا نعم الآخرة حجاب الدنيا حجاب الآخرة وارزقني واسعا كثيرا سيئا وتنازمي ياتي اليك ان شاء الله اللهم وارزقني تمام رزقت نبي الله ولي الله والآخرين محمد اللهم وارزقني تمام رزقت نبي الله محمد اللهم وارزقني تمام رزقت يا ميكائيل عليه السلام اللهم وارزقني تمام رزقت يا سرافيل عليه السلام اللهم وارزقني تمام رزقت عزرائيل عليه السلام اللهم وارزقني تمام رزقت نبي الله نوح عليه السلام اللهم وارزقني تمام رزقت نبي الله يوسف ابن يعقوب عليه السلام اللهم وارزقني تمام رزقت نبي الله ابراهيم خليل الله عليه السلام اللهم وارزقني تمام رزقت نبي الله موسى كرام الله عليه السلام اللهم
وارزقني كما رزقت نبي الله سليمان عليه السلام اللهم وارزقني كما رزقت نبي الله يعقوب عليه السلام اللهم وارزقني كما رزقت نبي الله عبد الرحمن ابن عوف عليه السلام اللهم وارزقني كما رزقت نبي الله إلياس عليه السلام اللهم وارزقني كما رزقت نبي الله يحيى عليه السلام اللهم وارزقني كما رزقت نبي الله زكريا عليه السلام اللهم وارزقني كما رزقت نبي الله دروة عليه السلام اللهم وارزقني كما رزقت نبي الله لقمان عليه السلام اللهم وارزقني كما رزقت نبي الله سالو عليه السلام اللهم وارزقني كما رزقت نبي الله لقمان عليه السلام اللهم وارزقني واسعا كثيرا سريرا يا ربي يا الله يا أنت يا الرحمن يا الرحيم يا ربي يا الله يا أنت يا فتاو يا رزاو يا ربي يا الله يا أنت يا الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد خاتم لما ولد والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق مقدار العظيم da tuguni kasatullahi duwawe kasatullahi parce que kanziga nunu yaya jay habibi da kasa قولي اللهم مالك الملك تؤتي الملك ما تشاء وتعز الملك مما تشاء وتعز ما تشاء وتذل ما تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير ربي قد اتيتني من الملك وعلمتني من دولتي فاطر السماوات والارض انت ولي في الدنيا والاخره توفني وليكني بسالي توافني مسلما وليكني بسالي توافني مسلما وليكني بسالي ربنا آمنا بما أنزلت وتابعنا رسولا فاكتبنا مع الشاهدين ربنا آمنا بما أنزلت وتابعنا رسولا فاكتبنا مع الشاهدين ربنا آمنا بما أنزلت وتابعنا رسولا فاكتبنا مع الشاهدين فما تفاكنوا فإن لا غفور رحيم فما تفاكنوا فإن لا غفور رحيم فما تفاكنوا فإن لا غفور رحيم دعوهم فيها سبحانك اللهم ودياتهم فيها السلام وكل دعوهم أن الحمد لله ñogo barake bali na nafuna yadi a janvier kɔni jɔra 2021 ina an bala delu ka kɛ hɛrɛ voilà donc bite kɛlɛ dɔ ye fulamuso ye kuma di a diyara n ye ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn kosɛbɛ an kɛlen ko ka kisi ni nɛɛma ɲɛsi belebele ma n'a y'an kuntigi mahamadu sallallahu alaihi wasallam an salilen ko ale kan an b'a fɔ allahumma salli ala sayidina mahamadu wa ala alihi wa sayidina mahamadu wa salim ala ka nafa n'a barika ye amina rabi ka sinsin ni ala tɔgɔ barikama ye bi ye donba y'an bolo kabila radio ka anniversaire don kosɛbɛ ka da kabiri 6 heures fo sisan hakili la ala tɔgɔ ani kira tɔgɔ kisi nɛma b'o de bɛ an fɛ an da yan donc a kɛra bɛɛ jama kun bɛ yan yɛrɛ la kuma an balimamuso an baden an teri an sinji an yɛrɛbakun dakan yɛrɛ tigi a ma fɔ a kɔrɔ n'o ye Ami Traoré mamina production kuranɛ bɛ jiginna a ɲɛna a bɛɛ kɛra a ɲɛna kosɛbɛ donc a yɛrɛ bɛna dugawu kɛ a tɛ se ka taa abada n'a ma fila fila fɔ u ye kan duman min mɛn a kan tigi yɛrɛ bɛ yan a bɛ tila k'i ni kan fili tuguni u ye parce que bi ale tɛ sɔrɔ don bɛɛ n'a sɔrɔla don minnu na a ka kan maaw ka a nɛgɛ da kosɛbɛ o kuma an bɛ kuma di Ami ma sabula olu tɛ t'u yɛrɛ ye olu ye faso baarakɛlaw ye mɔgɔ si tɛ Ami fɔ mɔgɔ ye bilen o Ami est-ce que mɔgɔ bɛ Ami fɔ mamina production mɔgɔ t'a fɔ mɔgɔ ye dɛ Ami bismillah k'i ka so voilà a bɛ fɔ de k'i ka so i ka anniversaire fana ye bi ye kosɛbɛ o kuma maa minnu bɛ k'i lamɛn ni maa minnu nana i kunko la e bɛ mun sɔrɔ ka f'u ye bi
Mande kayatu abi nam afiyani ke baga bela jeli kosebe ambi ala fo ka barkada kasila ka kiba ni makanu ya ko tiri Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa baydu mudu abeti ka amma so bela jeli fo bi kairai odo bi here doyi bi sonja doyi bi ala fo doyi bi radio Dakar la meli baga bela jeli ma ya kanu kulu fo bi bi yolo fo doyi wala unaka kan san kelen san fila san saba san naani fo san duuru fo ka taa wallahi ani minnu jara kɔnɔ ani do hali bi odo donc o ye nisɔndiya dɔ ye ka foli di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ tulo b'i la surtout an b'an ka auditeurs de fo kosɛbɛ kosɛbɛ foli an bɛ sɛgɛnbali ɲinɛbali wallahi minnu y'a daminɛ n'u fɔlɔla ka tila ka laban kana siga n b'o de fɔ n ko manden masa ka fanu ye fani kun kelenw ye n'o ye mɔgɔ min minɛ o de don o ma ni mɔgɔ fila fara ɲɔgɔn kan wele mana bila u ma wagati o wagati u labɛnnen don o b'a sɔrɔ u pɛrɛlen don o b'a sɔrɔ u pɛrɛlen don ka lamɛnnikɛbaga bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na ka kanuɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo fansi club fɛn fɛn bɛ yen awɔ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ fansi club kɔnɔ k'a daminɛ a présidents n'a présidentu la ka foli d'u bɛɛ lajɛlen ma k'u ni hɔrɔnya k'u ni danbeya u bɛɛ tulo b'i la ni ladiriya groupe bɛɛ cɛsiri bulon bala bɛɛ cɛsiri bulon bɛɛ lajɛlen club Dakar an kanubagaw bɛ quartier fɛn fɛn la Bamakɔ quartier kelen kelen fɛn fɛn la a kana se ka bɛɛ k'a tɔgɔ ma sinon i bɛ ɲinɛ dɔ kɔ wallahi an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye wa k'a fɔ ko an bɛ bɛɛ dɔn fɛnɛ dɛ parce que an ka concert la an bɛ bɛɛ ye ne yɛrɛ ɲɔna bɛ mɔgɔ caman na ni ni mɔgɔ siɲɛ kelen siɲɛ fila fo san tan ni kɔ i bɛ bɛɛ dɔn mais i tɛ se k'a fɔ k'i tɛ bɛɛ tɔgɔ de dɔn sinon i ɲɛna bɛ to bɛɛ la k'a fɔ ko an b'u fo hali bi u ka hɔrɔnya n'u ka silamɛya n'u ka ladiriya la n'u ka tilennenya k'u fɔlɔla k'u labanna ko hali bi radio anniversaire ko san wɛrɛ an k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ amin ya rabbi amin mani masa b'a ka anniversaire kɛ cogo min o de y'a kɛ cogo ye kosɛbɛ a b'a dayɛlɛ ni kuranɛ kalan ye barika b'o de la wallahi o de bɛ laban fana o de ye tiɲɛ ye ɲɛnajɛ ye tiɲɛ ye dɛ mais an kana ɲinɛ o yɔrɔ kɔ ala ko ye tiɲɛ ye ka tɛmɛ bɛɛ kan ala ko ye tiɲɛ ye wa o de bɛ laban fana ka foli di karamɔgɔ minnu bɛ na san o san ka na kuranɛ kalan kɛ sɔgɔmada fɛ suri n'a ka jama salifu n'a ka mɔgɔw ka foli d'u bɛɛ lajɛlen ma k'ala ka baraji tila n'u bɛɛ lajɛlen cɛ ko san o san u kana kuranɛ in kalan an badenw n'a sinjiw ye ko Dakan baarakɛlaw aw jɛlen bɛ cogo min na de rester soudés kosɛbɛ gɛlɛya bɛ baara kɔnɔ nɔgɔya bɛ baara kɔnɔ mais ni ninkun ye ɲɔgɔn kanu ko mana gɛlɛya cogo o cogo hakili de b'a dilan kosɛbɛ a bɛ ten donc ala k'aw jɛlen to hali bi a bi e mun y'u bɛɛ ba ye i y'u mamuso fɛnɛ parce que bɛɛ ta bɛ kun e de la e ni Kiyatu bɛɛ ta bɛ kun aw de la aw de y'u baw ye aw de y'u mamusow ye aw y'u teriw ye aw y'u jɛɲɔgɔnw ye bismillahi wa billahi wa ilallahi wa alallahu amrullahi wa zikrullahi wa rahmani rahimi bi warmati duniya bi warmati lakara bi warmati duniya bi warmati lakara sutural duniya sutural lakara nema duniya nema lakara mami ye ni dalail khairati ni sebe aya aya fla de ta ako arrahmani arrahimi nya nema kerengelele ale ni lahara nema kerengelele awore ta ka fara nyonka ako dalail khairati ako ni dalilu de ni dalilu yere ale ni lahara dalilu habiba don ne ti se kuma na ni fɛn nunu amani mais ni fɛn min nana i kan i tɛ se ka taa ni fanga y'i bolo tigɛ i bɛ démarche kɛ na wallahi o de ye nin ye sinon fanga de don ka kɛ sori tɛ se ka sobulo dalail nana ka na d'a ma a ye dalail khairati ni a ka sɔrɔ k'a sɛbɛn arrahmani arrahimi a ko diɲɛ nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnlen ale ni lahara nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnlen a y'a kɛ dalail khairati ay dalail khairati ni glan ka ban abi dusukun nyinana fɛn bɛɛ dusukun b'a la radio ni dusukun b'a la
dusukun de bi fɛn bɛɛ la diɲɛ in n'a bonya bɛɛ kɔnɔ mobili tɛ se ka taa ni dusukun tɛ dusukun ni ɲinitɔ a ye dalayɛli ni sɛbɛn k'a banna n'a sɔrɔ bogotigininw minnu bɔra kɔɲɔso kɔnɔ olu de faralen dɔ ɲɔgɔn kan u bɛna fini ko a ser'u ma a ko assalamu alaikum muso u k'a ma alaikum salam i bɛna taa min a ko ne ko n ka salidaga filɛ a ye salidaga ni a ye jifilɛ ɲɛ kelen kɛ juru ɲɛ kelen kɛ ɲa la pour que n bɛ se ka saliji ta olu ko juru t'olu bolo yan koyi a ko juru t'aw bolo aw bɛ se ka ji ta cogo di u ko an kɔni b'a dɔn juru t'an bolo mais ni nana cɛkɔrɔba n'a yan sa a ye ti cɛ ba ye n'a yan a nana a mɔdenw don u gɛrɛla a la u sina k'u jɔ kɔlɔnda in na u ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu sabi khalil khalqi nuruhu rahmatan lil alamin zuru jini yɛlɛla sanfɛ ka na u ka sɔrɔ ka salidaga nin fa k'a di cɛkɔrɔba in ma a ka sɔrɔ k'a fɔ subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar o ye tiɲɛ dɛ bonya foyi ti Allahu taala ka bonya bɔ n'a ye bonya min d'i ma i bɛ taa n'o ye dɛ adamaden ni Ala ye bonya min di maa min ma sɔn n'i ma sɔn i b'i yɛrɛ dɔgɔya dɛ wallahi bi yɛrɛ dɔgɔya Ala ye adamaden min kanu n'a ye kanu ye Ala de b'a di Ala de bɛ adamaden kanu n'a ye Ala k'an bonya ya rabbi ya rabbal alamin Ala k'an fara cɛ bonya n'o kira ba la hɔrɔma na a ka sɔrɔ ka sabi ka lili kalki nuruhu ni rahmatan lil alamin zuru a ka sɔrɔ k'o fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ dalayil ni dusukun ye dalayil dusukun diɲɛ bɛɛ b'a dɔn dɔnnikɛla caman bɛ dugu in kɔnɔ yan dɛ an kɔni tɛ bɛrɛ dɔn mais bi min kɔni dɔn urana ye b'o kalan k'o jigi mais dalayili b'a kalan siɲɛ 1000 ani 111 o bɛ sɔrɔ k'a jigi wallahi dalayili ka misɛn a ka misɛn belebele minnu bɛ dalayili dɔn ni mago b'a caman na o taara lahara wallahi min ye Ala ye Abdulayi Karabɛnta Mali boso bɛɛ b'a dɔn Mali seku o seku bi ye bɛɛ bɛ Abdulayi Karabɛnta da u ka sɔrɔ ka dɔnkili ni tellement que Abdulayi Karabɛnta ni a salila kira kan sabi ka lili kalki nuruhu rahmatan lil alamin zuru Ala y'a da ale de ma fo Ala kira nana ma sogo na k'i tɛgɛ d'a ma a ka sɔrɔ ka bɔrɛ kala k'a da tɛgɛ la o kɛra da o ma dogo mɔgɔw la k'a tɛgɛ ti di mɔgɔ ma k'ale y'a tɛgɛ di nurul huda nabiyina walina wala akirina Muhammadu a fɔra ale de ma ko ɲɛ kɛra ka Muhammadu dɛmɛ haka kadirihi Muhammadu wa migitarihi Muhammadu salatul fatihu de salatu bɛɛ ka darapo ye ɲɛ bɛɛ b'o dɔn fiɲɛ wulila don min de a ka sɔrɔ ka ja k'a tɛgɛ dayɛlɛ u ka sɔrɔ k'a ye yelen nin ka sɔrɔ ka o tuma bosow ka sɔrɔ k'a fara ɲɔgɔn kan u y'a fara ɲɔgɔn kan ka dɔnkili nin dédié spécialement a kama u ko bijayika ya rasulallah bijayika ya rasulallah bijayika ya rasulallah bijayika ya rasulallah ya rabbi ya Allah ya rabbi ya samadu bijayika ya rasulallah bijayika ya rasulallah Abdullahi Karabenta waliyullahi ilmu bijayika ya rasulallah sayyidina nabina walina wal akirina Muhammad u ka sɔrɔ ka ni dɔnkili ni labɛn k'a bila Abdullahi Karabenta kan u ko bijayika ya rasulallah Abdullahi Karabenta waliyullahi ilmu a ko hakoyi ni cɛ in de ye Abdullahi Karabenta ye a buruju bɛ dugu in kɔnɔ masa u tulo bɛ n kan na waliyullahi ilmu a ko nin ye dɔnni wali ye Ala y'o d'a ma Ala kan kanu n'i ye Ala kira kanu wallahi n'i ye Ala kira kanu a banna Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabina walina wal akirina Muhammad hatta qadri Muhammadu wa miqdari Muhammadu Muhammadul hannanu Muhammadun mannanu Muhammadun mudawu Muhammadun mudiu nuruddin habibullah anta waliyullah wal akirina Muhammadu ya rabbi ya Allah ya nabiyuna waliyuna wa rasuluna Muhammad Muhammadun hannanu Muhammadun mannanu Muhammadu mudawu Muhammadu mudiu nuruddin habibuka nabiyuka waliyuka wa rasuluka Mustafa waliyullahi wal akirina Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Muhammadu nurul huda ya rabbi ya Allah ya anta ya hayyu ya qayyum bijahi nabiyullahi Mustafa bijahi nabiyullahi Mustafa Muhammadu masitseka Muhammadu foka o mati dugu kolo na bonya kono min bi se ka alakira mankutu foka ba o te ibi doni doro de fo Muhammadu la
kono ye Muhammadu tɔgɔ fɔ jinɛw y'a tɔgɔ fɔ dɔnkili la burudaw sɛbɛnna alakira sallallahu alaihi wasallam ka ati ban jinɛw taara ni fankelen adamadenw taara ni fankelen kɔnɔw taara ni fankelen Muhammadu y'a bɛɛ avion bi pan ni mun ye Muhammadu Allahu Jibrilu Muhammadu Amlamahudu o ye Muhammadu ye o appareil imitant oiseau volant o bi bɔ jɔn kan a bi bɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a tɛ se ka pan l'appareil imitant oiseau volant Muhammadu Allahu Jibrilu Muhammadu Amlamahudu karamɔgɔw tulo b'a la tɔgɔ wɛrɛ tɛ o ni maa minnu bɛ fɛ ka taa dugu la n'a ye karamɔgɔw b'a baara a mɔgɔw bɛ yen minnu b'a dɔn an ko n t'a dɔn an t'a dɔn tuma ni bina Allahu taala nana ka Adama dan malaikaw nana Adama ko k'a b'u ladɔnniya Adama ko ma ko k'ale t'a dɔn Ala de b'a bɛɛ dɔn Adama ka sɔrɔ ka tɔgɔw ta k'a lakalu ye Ala kira tɔgɔ a ti dɔn ka ban Ala kira kunsigi hakɛ o dɔnnen don a farikansi hakɛ o dɔnnen don billahi mi ye Ala ye o dɔnnen don o cɛw bi dugu kɔrɔ minnu b'a dɔn farikansi min bi kira la a bɔnbɔnsi hakɛ a farikansi hakɛ o dɔnnen don Abdulayi Karabɛnta ka kalanden dɔw ye olu y'o walaka k'o ban billahi u y'o walaka k'o ban k'a ta ja ka n'a bila Moti o dɔnnen don wallahi Muhammadu ni buba ne tɛ se ka Muhammadu mankutu fɔ k'a ban billahi ne tɛ se ka Muhammadu mankutu fɔ diyara n ye fulakan b'i fo k'i waleɲuman dɔn vraiment nin diyara n ye Ala k'an to ɲɔgɔn ye yala san wɛrɛ tuguni an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nin kɛnɛ kelen in kɔnɔ Ala kira sallallahu alaihi wa sallam an mankutu fɔ k'i fo k'i waleɲuman dɔn a diyara n ye Ala ka san wɛrɛ yira n na Ala ka balimaya sinsin Ala k'an to ɲɔgɔn ye kɔɲɔkuranin de don Ala ka denkuranin fana na amin ya rabbi san yɛrɛ k'a sɔrɔ bɛɛ bɛ kurani wala bɛ kurani bɛ an b'o dɔw kɛ voilà amin ya rabbi donc fulamuso an de tun b'i ka kɛnɛ kan ne ni n ka fulakɛ sisan i bɛ sira da anw ma ayiwa Mohamed Kulubali nin tun ye waati kunkurunin min ni a bɛ mɛn maa kɔnɔ waati kunkurunin min ni a kɛra sababu ye hali ni tɛ maaw kɛrɛfɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye kɛra sababu ye bɛɛ lajɛlen ma kun tɛ k'a lamɛn bari waati kunkurunin min don a nafa kun ka bon kojugu o tuma an b'an kanubagaw fo halisa dan tɛ foli min na lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ayiwa ko nin bɛɛ kun ye bonyamasegin ka t'u yɔrɔ la bari maa minnu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna sɔgɔmada in na nin si tɛ maadennin ye a ma dogo aw si la ɲɛmaaba yɛrɛ ɲɛmaaw ka ɲɛmaa Bubakari Konate bɛɛ bari ni maa jugu kɛra zonzan ye a fɔ k'a bɛ boli k'a kunnati Ala ka san caman Ala ko yira n'a kɛnɛ na an y'an sigi ɲinan ta kɛnɛ kan cogoya min na Ala ka 2022 Ala ko yira an kɛnɛ na ten hɛrɛ ani baden na an bɛ bi min ta la Ala ka kɛnɛ sigi hɛrɛ la ka wuli hɛrɛ la fɛn min ma min natɔ sɔrɔ o ka n'o tatɔ sɔrɔ sori lesina Amadu i sɔpulo an bɛ dugawu de kɛ hali bi Ala ka balimaya to halisa Ala k'an tino ɲɔgɔn na Ala kana nanfigi don aw cɛ n'Ala ye nanfigi don aw cɛ Ala ka sigi ka fɔ bɔ a la Ala k'aw n'aw musow kan bɛn Ala k'aw kɔrɔ ɲɔgɔn bolo Ala ka garisɛgɛ ɲuman di san o san kɛnɛ ka nin kɛnɛ kelen sigi yan Mamina Production an bɛ foli d'a ma ka da ka maaw bɛɛ lajɛlen fo ya Rabbi Ala ka san caman Ala ko yira n'aw bɛɛ lajɛlen kɛnɛ fulamuso yanni an bɛ bɔ kɛnɛ kɔnɔ an bɛ dɛmɛbaa bɛɛ fo dɛmɛbagaw ka fo fɛn fɛn y'an dɛmɛ dugu la ni kɛnɛ kan Lɔbu dakanw dakanw cɛsiribulon an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen maa min ye misi d'a ma n'o ye Mamu Lɛlɛnta ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ani foli kɛra k'a Lɛlɛnta Ala bɔ nafolo min Ala kana taa yɔrɔ dɔ gâteau natɔ de wula in na maa min bɛ a dilan bɛɛ b'a dɔn o ye boulangerie pâtisserie Moyi an ka foli bɛ u ye Yamadu n'a ka jama i ka dɔn Mali Kuyate an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ne yɛrɛ tɔgɔ ma Bubakari Konate badabada ji kɔnɛ o ma kɔte an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an da sera min tɔgɔ ma an da ma se min tɔgɔ ma ko Ala ka bɛɛ sara yara san wɛrɛ an ka jɛ ka fɛte ɲɔgɔn fɛ hakɛto b'o kan salam